filɛ nin ye ACI 2000 la. Mali jamana bɛ sɛbɛn minnu wajibiya a ka jamana kɔnɔden kelen o kelen fɛ n'u bɛ taa passport nɔfɛ o sɛbɛnw de filɛ nin ye. Wolo sɛbɛn, carte d'identité, i ka passport kɔrɔlen n'a b'i bolo, walima n'i ka passport kɔrɔ tununna, papier mun b'a yira k'a fɔ k'i ka passport kɔrɔ tununna n'u b'a fɔ o ma ko un certificat de perte. I ka carte ɲina, walima i ka carte ɲina fiche individuelle. Sɛbɛn mun b'a seereya k'a fɔ i bɛ nin baara sugu in de kɛ. I ka furu papier n'i furulen don, sɛbɛn mun b'a yira k'a fɔ k'i ye passport wari sara bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ f'o ma ko e-boucher, o bɔlɔlɔ sira de filɛ nin ye. Mansaw ka yamaruya sɛbɛn n'i ye denmisɛnnin de ye mun ma san 18 sɔrɔ. Mansa fila bɛɛ lajɛlen ka taga i nɔfɛ n'u ka carte d'identité ye walima u ka passport ye, walima mansa kelen ka taga i nɔfɛ nka ni mansa filanan in ka papier ka taga fɛ n'i ma san 18 sɔrɔ. O la an bɛ don min na i komi bi n'o ye tubabusan 2022 ye, an bɛ se k'a fɔ ko Mali passport sɔngɔ k'a b'a ta CFA wari 10,000 na fo ka n'a bila CFA wari 15,000 la.